Mali barakɛla jɛmukan kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele o jabarani sanfɛla la an ka bi jɛmukan mɔgɔ welele o ye Bubu Mabel Jawara ye ale ye mɔgɔ ye min dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ. Bubu Mabel a bɛ bɔ sigida yɔrɔ min na o de ye Ɲɔnɛ o yɔrɔ kelen min do kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turunkunbe a bɛ bɔ o de la nka Bamako a bɛ activité camanba de kɛ komi kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ da aw ni ne an ka jɛ an ka Bubu Mabel ka kuma ta a yɛrɛ da. Bubu ko bɛ cogo di? Ko ka fisa. Kɔri baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ si tɛ. Denbaya ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ si tɛ. Nse. Nba. Sisan an bɛ i to yen nɔ i ka foliba lase kanubagaw ani Mifa production ni Ondu Tele ani ni jɛmukan in bɛɛ lajɛlen kanubaga i ka olu bɛɛ lajɛlen fo ni jɛmukan in kɛnɛ kan. Nin diyara n ye n bɛ Mifa production mɔgɔw fo Ondu TV n b'a baarakɛla bɛɛ fo k'a ka équipe dafalen maa bɛɛ fo k'aw fo aw ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la ka wuli ka baarakɛlaw yɔrɔ ɲini k'u ka lahalayaw ta k'u jɛnsɛn diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na nin bɛ mɔgɔ encourager baara la ne ye Bubu Mabel Jawara ye n bɛ kunnafoli di n ye ɲininikɛla ye cakɛda fana bɛ n bolo n'o ye assurance ye n'o ye cabinet de courtage ye assurance la agence immobilière fana bɛ n bolo n'o bɛ wele ko Jawara immobilier donc n ka baara fɔlɔ yɛrɛ daminɛna agence de la n bɛ expertise immobilière kɛ n bɛ sow di location na n bɛ sow jɔ n b'u feere donc assurance fana bɛ n bolo donc o kɔfɛ n bɛ kunnafoli di fana kɛ. E bɛ ka kunnafoni minnu di kunnafoni suguya jumɛn de don? Ninnu ye kunnafoni di façon min na o fɔ nin ma ko journaliste d'investigation o ye minnu bɛ taa kow sɛgɛsɛgɛ k'u ɲini danfara wɛrɛ tɛ ale ni kunnafoni tɔw cɛsi dɔwɛrɛ ye e b'i da bɔ mɔgɔ wɛrɛ ka ko la e b'i ta kɛ jamanaw ni ko minnu dogolen don ani ko minnu yangalen don ka t'olu ɲini k'olu fɛsɛfɛsɛ k'olu da kɛnɛ kan donc ale ni journaliste tɔw ka différence de dɔwɛrɛ fɔ ye peut-être dɔw bɛ émission présenter dɔw bɛ fɛn wɛrɛ kɛ mais anw ta ye an bɛ taa kow de ɲɛɲini dogo la ne bɛ émission présenter dɛ mais n ka sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiw de barika ka bon ko minnu bɛ yen ni jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama donc a dɔ bɛ se ka taa yurugu sira fɛ a dɔ bɛ se ka taa armée ka bolo kan a dɔ bɛ se ka taa jamana bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ tuma dɔw la jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo jumɛn donc a bɛ se ka tali kɛ olu bɛɛ la. Nka n'i bɛ fɛ ka kɛ ale ye sisan i kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ walasa i ka se ka kɛ i n'a fɔ i ka nin ɲininikɛla in baara suguya ye? A kulu bɛ yen tɔn minnu bɛ yen n'olu y'i lakodɔn mais walasa ka kɛ nin ye kunnafonidi yɛrɛ kɔnɔna la f'i k'a kanu baara min don i b'ale kanu fana i bɛ se ka kɛ kunnafonidila ye nka i bɛ se k'i kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i bɛ fɛ ka k'ale ye baara in yɛrɛ i b'a ɲɛɲini i b'a kanu i kana jɔ ko la f'a ka sɔrɔ fana i ye maa ye maa min fana i galabu ka kɛnɛ fila sabanan ye mun ye ka kɛ maa fana ye maa min tɛ jɔ ko la parce que i b'a ye k'a fɔ kunnafonidi fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye ko min ka dɔgɔn k'o ta k'o yanga o de bɛ se ka bonya i bɛ kunnafoni fɛn fɛn i bɛ ko fɛn fɛn ye i bɛ taa sɔrɔ ko fitinin de don mais kunnafonidila de bɛ se k'a ta k'a bɔ dugu la k'a ko k'a jɛ k'a layɛlɛ donc a fɔlɔfɔlɔ i kana jɔ ko dɔ la kana jɔ kunnafoni na kana jɔ mɔgɔ la fɛnɛ i bɛ jɔ maa dɔ la o de bɛ se ka kɛ koba kumaba fɔbaga ye naaninan ye mun ye i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni i ladɔnniyabaga ka kɛ mɔgɔ caman ye ani i yɛrɛ y'o ye i bɛ ka ko dɔw ɲɛɲini donc ne ni qualité damadɔ dafali la ka ca ala fɛ baara in a bɛ nɔgɔya i bolo. Nka baara in yalima nafa b'a la ni mɔgɔ min b'a baara kɛ sisan olu bɛ se ka fɛn jumɛn sɔrɔ i n'a fɔ nafa a baara la? Bon a baara gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i ka si yɛrɛ kɔrɔ. An bɛ tila ka se gɛlɛya ma. N bɛ segin a kan nin avantage de kɔfɛ n bɛ tila ka na gɛlɛya la. N'Ala sɔnna. Nka a baara in i bɛ ka baara minnu fɔ est-ce que nafa bɛ a baara tagaboloya la? A nafa fɔlɔfɔlɔ tɛ wari ye a nafa fɔlɔfɔlɔ ye i bɛ jamanadenw lakunun ni mun kɛ a dɔw la i bɛ se ka kɛ fanga jugu ye a dɔw la i bɛ se ka kɛ fanga teri ye a dɔw la i bɛ se ka kɛ domaine dɔ i n'a fɔ lahala dɔ kɔnɔna la i n'a fɔ feerekɛla i n'a fɔ maa tɔɲɔnenw i n'a fɔ maa diminenw i bɛ se ka k'olu yɛrɛ fana ka kuma fɔda ye donc ale nafa fɔlɔfɔlɔ ye i b'i ɲɛsin kulu min ma o kulu ka se ka nisɔndiya sɔrɔ o ka se ka walawala ka bɔ a la parce que n'an ye jateminɛ kɛ sisan n'an ye jateminɛ kɛ corruption kan ne bɛ to ka kuma o min kan kosɛbɛ n'o ye yurugu ye i bɛ taa sɔrɔ
maaw b'i la kodɔnna ye n'u degunna u b'u ka kuma yɛrɛ fɔli min kɛ e ye u b'u lafiya bon maaw dun n'a degunna n'a ma kuma fɔyɔrɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ en général a ma kɛ maa dimini de jamana kɔrɔ bon yurugu dun fanba bɛɛ ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ foroba baara ani foroba hakɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo olu de bɛ tɔjɔli kɛ n'a ye n'u ma fɔ i ka nin di u bɛ nin k'i ye ou bien u bɛ ka hakɛ dɔ minɛ f'i ka fɛn dɔ d'u ma donc a bɛ kɛ jamanaden min na ale b'a yɛrɛ ye mɔgɔ kɛrɛfɛden de ye jamana kɔnɔ bon n'o kɛra o de bɛ na ni funu ye ni funu surtout mali filɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ nin funu de fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔ jugu bɛ se ka kundɔyɔrɔ sɔrɔ parce que démocratie fanga mana dɔwɛrɛ foyi kama adamaden ka se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ bon n'i ye mali ta k'a lajɛ mali kɛra dugu ye jɛmu fanga nana bɛɛ fanga nana mais jo sariya ma lasago kosɛbɛ i n'a fɔ adamaden ka hakɛ dɔ ka ɲini k'a d'i ma ka sɔrɔ i m'a ɲini mali kɔnɔ n'i ye mɔgɔ caman ye k'a y'a ka hakɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a taamara i bɛ taa sɔrɔ a wulila k'i cɛsiri i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ye kaso yɛrɛ caman kɛ yan'u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ bon o courage tɛ bɛɛ la surtout anw ye dugu min ni jamu b'an na bon jamu bɛ dugu o dugu la danbe bɛ yen n'i ye jamu ye mɔgɔ la dɔrɔn danbe bɛ yen danbetigi tɛ sɔn kaso ma donc a bɛ siran kaso ɲɛ bon n'o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen o b'i siran filanan ye mun ye a dɔw la i b'a ye k'a fɔ an galabu ma kɛnɛ fanga ye k'a fɔ a fanga ye nin kɛ n na i jɔ n k'a ko sen ka n ka hakɛ ɲini maliyɛn caman b'a fɔ ne y'a to ala ma parce que an ye diinɛ dugu ye an ye danbe dugu ye donc i bɛ taa sɔrɔ kuma bɛɛ olu b'u méfier fanga fanfɛla la donc i bɛ ko olu n'a ɲɔgɔnnaw kumandaw de ka fanga su a k'a kɔfilɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu tɔɲɔnen don bon an bɛ période min na sisan ni jateminɛ kɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kɔnɔ mali la o ye wolomasi tabaw ye n'o ye armée olu yɛrɛ fana ka kow ɲɛɲinini u bɛ se ka galabu kɛnɛya sɔrɔ cogo jumɛn u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo jumɛn u bɛ se ka da u yɛrɛ la cogo jumɛn parce que jamana marabaaw ma min jamanadenw ma min faamuya n'i ye Vietnam ni Amérique ya guerre lajɛ Amérique ye guerre perdue mais Amérique seginna ka n'a ka sinimanso bolo de ta ka guerre k'a kɛ fo k'a don mɔgɔw kunna ko Amérique yɛrɛ de gagnera n'i y'o jateminɛ ka lajɛ acteur baw caman ye se sɔrɔ o la film dɔw tun bɛ yen i n'a fɔ Portée disparue 1 2 3 Tigre Nourriche ninnu olu bɛɛ ye se sɔrɔ o de la fo ka taa kɛ wagati min na Vietnamien yɛrɛ kan ka dɔ ye donc n'i ye guerre in lajɛ i tɛ guerre in document i t'a fɛn foyi ye mais i b'a film de ye dɔrɔn donc mɔgɔw bɛ ɲinɛ communication ni documentaire kɔ u ka lahalaw la Mali tun kɛlen bɛ ka nin kɛ bolo kɔfɛ fɛn de fo k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni communication jɔdaba de bɛ wulikajɔ ni kɛlɛ la a bɛ kɛlɛkɛla hakili sigi a bɛ duguden hakili sigi a bɛ kɛ sababu ye ka tila ka jamana yɛrɛ wolomasi cɛbaw da u yɛrɛ la parce que f'i k'a dɔn k'i tɛ mɔgɔden ye i bɛ fɔlɔ ni sɔrɔsɛgɛ kun bolila i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ kɔn to sɔrɔsiw bolila ou bien nin dugu fɛn na mais i kan ka dɔn k'a bɛ boli ne ka drapeau de e ka drapeau de ɲanga b'a kɛrɛ la mais e yɛrɛ bolo k'ale de ta ye drapeau ye parce que drapeau in y'aw bɛɛ de n'ale dɛsɛra dɔrɔn o kɔrɔ k'e dɛsɛra donc o kunnafoni dicogo ale ni i bɛ ka taa mɔgɔ kelen ka kunnafoni di yɔrɔ olu tɛ kelen ye nin ye foroba minɛ de nin ye foroba hakɛ de wa foroba kumaw de bɛ fɔ ale kan mais ale ni i bɛ ka taa dɔ ka lahalaya di i n'a fɔ i ye journaliste i bɛ ka taa dɔw ka dugu kuma fɔ i bɛ ka taa dɔw ka jamana kuma fɔ i bɛ ka taa dɔw ka tɔn kuma fɔ i bɛ ka taa dɔw ka ɲɛnajɛ kuma fɔ o kunnafoni dicogo ani faso ta tɛ kelen ye faso ta a bɛ wajibi ka yɔrɔ dɔ la k'i ɲɛ pan ko dɔw kunna journal d'investigation bɛ se k'i pan nin bɛɛ kunna i b'i ɲɛ pan ko dɔw kunna kuma dɔw la fana i ka mankun jɔdaba bɛ adamadenya fana la bari sabula n'i ye jateminɛ kɛ lakana baara bolo kan i bɛ taa sɔrɔ lakana bolo ma u bɛ ka ko dɔ kɛ min man ɲi mais a man ɲi u b'o man ɲi kɔrɔ parce que a taa wolo hɛrɛ min na i bɛ taa sɔrɔ u b'a la k'o baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan dɔ bɛ dɔrɔgu feere i b'a fɔ e ye nin bɛ dɔrɔgu feere aw dun ma nin minɛ min na mais ale bɛ ka dɔrɔgu mun feere a bɛ dɔrɔgu feerelaw cɛla de walasa k'u ka lahalaya dɔn mais o don ni ani mɔgɔ dɔw minɛ olu bɛ bɔ k'a fɔ non ninnu kɔni ka kow jɛlen tɛ a mɔgɔ duuru de kun u ye fila bila mais u ye fila min bila o de bɛ ka kɛ sababu ye hali bi ka ko in tɔ sigi ni seya ni KGB ninnu jateminɛ k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ bɛ nafolo bɔ ka don tiɲɛni na a dɔw la yɛrɛ u bɛ fagali yɛrɛ kɛ walasa u ka se ka tiɲɛ dɔn ka tiɲɛ bɔ dibi la donc ninnu bɛɛ bɛ investigation kɔnɔna la investigation tɛ kunnafoni di tɛ i n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na i n'a fɔ i bɛ bɔ kuma min bɛ bɛn i ma i b'a bɛɛ fɔ ou bien i bɛ min ye i b'a bɛɛ fɔ o de y'a to kuma dɔw la dɔw bɛ mankan ci an na k'a fɔ ko an tilennen tɛ an diyalen tɛ parce que armée bɛ gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ dɔw la kan t'an da se o ma mais u t'a dɔn k'a fɔ ko mankun in fana communication de le silence fait partie de la communication donc olu t'o yɔrɔ dɔn olu kɔni ɲɛ b'a la i bɛ taa sɔrɔ o gɛlɛya minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ armée bɛ yɔrɔ dɔw perdu
jamanaden dɔw civil minnu bɛ yen olu kana gɛlɛya sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw la u b'a perdre u bɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ caman ni bɛ bin ka sababuya kɛ sɔrɔsi yɛrɛ caman ni bɛ bin ka sababuya kɛ dɔrɔn n'u k'u bɛ riposter u bɛna u yɛrɛ balimaw ni minnu yɛrɛ bɛ impôt ni taxe sara ka marifa sanga dɔw ma n'olu faga donc olu bɛ préférer ka kɛ u ye serment min prêter k'a fɔ k'olu b'u ni di jamanadenw ka fɛn o bɛ kɛ i n'a fɔ TC ta kɛra cogo min na c'est à dire que u ye population infiltrée sɔrɔsiw sɔnna saya ma i n'a fɔ Kidal 2014 an ye Kidal perdu cogo min na i bɛ taa sɔrɔ sous préfet ni préfet caman sara o la mais a bɛɛ sɔrɔla mun fɛ a bɛɛ sɔrɔla u y'u yɛrɛ di jamanadenw bɛ se ka kisi cogo jumɛn garde caman an ka finitigi caman binna yen olu bɛɛ bɛ se k'u yɛrɛ di i bɛ taa sɔrɔ premier ministre ka sauver ou bien ministre dɔ ka sauver parce que ale ka saya ale b'o kɔrɔ k'a fɔ ko jamana ka institution ɲɛmɔgɔba dɔ binna ɔ n'i ye kunnafoni dila e ka ɲinini bɔr'o kan e t'a fɔ ko armée dɛsɛra o cɛ min sara dɛ ale sɔnna saya in ma o don ka lagosi dɔ de lasa o kana jamana sɔrɔ donc a y'o min na sa o ye kunnawolo dɔ de donc tuma dɔw la mɔgɔw b'an na gosi o la nin kɛra nin dugu in cira i dun tɛ da se o ma tuma min na mais i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la n bɛ misali d'i ma dugu dɔ la n tɛna dugu tɔgɔ fɔ mais dugu in bɛ attaquer tuma min na o y'a sɔrɔ fitiri sera bon fitiri sera n'i ko armée ka na intervention kɛ dibi la a tɛ se ka nin ni jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bon a dɔw la a bɛ préférer ka wagati dɔ ta wagati min b'a to ale yɛrɛ ka se ka ɲuman ni jugu dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ tan kɔnɔ o b'a sɔrɔ jugu bɛ se ka dadigi kɛ mais ni e mɔgɔ min ka mɔgɔ bɛnn'o ma e mɔgɔ min ka mɔgɔ bɛnna o mɔgɔ sata ma e ɲɛ bɛ fɛn fɛn i ka su di bon sɔrɔsikɛ ye sumaya min kɛ a tɛ kun e fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ ka sɔrɔsiya laɲini kɔnɔna la par exemple n'i bɛ opération kɛ i bɛ taa sɔrɔ stratégie de ka bon ni opération ye ça fait i bɛ ka taa kun min na a n'a kan ka baara in kɛ cogo di o nafa ka bon a bɛ taa baara min yɛrɛ kɛ oui ça c'est option militaire ye donc e min bɛ taa fɛnɛ a bɛ f'i ye e sɔrɔsikɛ k'i bɛ ka taa ci min fɛnɛ la i y'a bila i kunna ko balo ka dɔgɔ a la mais saya jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ ni balo ye mais balo bɛ jɔn ye i bɛ ka taa mɔgɔ minnu lakana donc o kɔrɔ hali ni e balola ni civil caman sara e ka mission kɛra mission fu ye donc i bɛ taa sɔrɔ sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ bɔ mission dɔw la u bɛ balo ka balo yɛrɛ la parce que u dontɔ a bɛ f'u ma k'u ka balo ka dɔgɔ a la bon mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ kɛ n'i ye kunnafoni dila e bɔra nin bɛɛ kalama i nana bɛn o tigilamɔgɔ su kunna ou bien i nana bɛn a tigilamɔgɔ dugu dɔ cira ka fɛn kɛ bon e donna ka kuma ɲɛfɔ dugu cira dɛsɛ kɛra alors que i tɛ dɛsɛ in kun dɔn ni caman mun sauvera dɛ o de y'ale ka succès donc investigation nin bɛɛ b'a kɔnɔ o de y'a to information min don c'est un peu classique ani dɔw ninnu tɛ kelen ye o yɔrɔ la parce que dɔw ninnu na i ɲɛ mana fɛn o fɛn i b'a bɛɛ fɔ o b'i ka déontologie kɔnɔ mais nin n'a yɛrɛminɛ bɛ wajibi ka yɔrɔ dɔw la pour que ka ko kɔ lajɛ sisan komi yɛrɛ da sera gɛlɛya dɔw ma nka hali bi a baara in na kɔlɔlɔ wɛrɛ jumɛn fana b'a la tuguni min ni tɛ kelen a inconvénient a inconvénient yɛrɛ ye lakana ye i yɛrɛ ka yɛrɛbakun lakana ani ni tuma dɔ la n'i bɛnna ni fanga ye fanga min tɛ ko faamu i bɛ kɛ fanga jugu ye i bɛ kɛ maa minnu jogo ma ɲi n'i da bɛ s'olu ka kuma ma olu b'u bila juguya minɛ kɔnɔ parce que jamana in kɔnɔna la o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ o ye diɲɛ mɔgɔ jugu bɛɛ ye n'i bɛ kuma n'i ye mɔgɔ jugu fɔ dɔrɔn mɔgɔ jugu t'a yɛrɛ ye a bɛ i b'ale ka nafa min kɔ ale bɛ o de i n'a fɔ misali la n'a fɔra ko yuruguyurugu kɛra nin yɔrɔ la a ni tigilamɔgɔ ye nin yuruguyurugu kɛ e min b'a bɔ i da o yɛrɛ tɔnkulu ni o kɔrɔ min yɛrɛ n'i y'o fɔ olu tɛ u ka élément min ye juguman kɛ o t'o lajɛ u ka élément min ye tɔɲɔli kɛ o t'o lajɛ olu yɛrɛ fana ka ɲɔgɔn kuma i t'olu yɛrɛ de fɛ nka olu bɛ ɲinɛ min kɔ tɔɲɔ min fɔra o tɔɲɔ in olu ɲɛ t'o la olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn na a karisa yɛrɛ tɛ anw fɛ donc i bɛ k'u jugu ye o de y'a to mɔgɔ caman bɛ siran a Mali ko man di n'i ko y'i sɔrɔ dun nin kulu in kelen bɛ kɔnɔ a y'a ka ko tɔ juguya a t'an fɛ bon alors que i b'u fɛ u ka cɛ min b'a la ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ u ka jugu kɔrɔ ma ka tɛmɛ e kumakan kan u ka jugu kɔrɔ ma ka tɛmɛ e kumakan kan donc o ye yurugu sira dɔ ye a dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ye fanga yɛrɛ ka tilenibaliya i n'a fɔ politique sira fɛ i ka chronique politique kɔnɔna la mɔgɔ da bɛ se ka se olu dɔw ma i bɛ taa sɔrɔ tali dɔw kɛra recrutement dɔw kɛra o kumana i da sera tacogo juguya ma donc journaliste d'investigation da bɛ se ka se ninnu ma ale fana ni armée ka kuma fɔli tɛ kelen ye ale la i b'a sɛgɛsɛgɛ de kabini a kumafɔli ka dɔgɔn k'a ta k'a kumaya n'i da ser'o ma min taara tacogo juguya la o ɲɛ t'ale ka faux diplôme ya la o ɲɛ t'ale ka tacogo la ale ɲɛ bɛ e de la k'i y'ale jugu ye min yɛrɛ fana ye tali jugu in kan il faut k'i y'ale jugu ye a kɛra mɔgɔ min ka mara kɔnɔ o k'i fana ka y'ale jugu ye donc i t'a sɔrɔ ni fanga bolo bɛɛ b'a sigi k'e kɔnɔ
donc a dɔ la jamana kɔnɔ f'i yɛrɛ ka kɛ jogo ɲuman tigi ye ka kɛ mɔgɔ kilennen n'o tɛ i yɛrɛ ka lakana sabatilen tɛ gouvernement dun Mali kɔnɔ madala ni gouvernement kelen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw kɛ ka kunnafonidila dɔw lakana o sira fɛ o tɛ gouvernement ɲɛ t'o la bon i dun bɛ jamanadenw ka ci de la bon a sabanan ye mun ye inconvénient b'a la fo k'a sɔrɔ musaka dɔ ka k'i yɛrɛ bolo i ka kɛ mɔgɔ ye i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ i n'a fɔ i bɛ baara wɛrɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ sɔrɔda wɛrɛ b'i la i n'a fɔ ne ka cas bɛ cogo min na i b'o se k'o sɔrɔ bolo de ta k'o don da fɛ parce que kunnafoni dɔw bɛ yen f'e ka kɛ kuma bɛɛ i bɛ nafolo de bɔ ka kunnafoni ɲini la communication ça coûte cher i bɛ wulili min yɛrɛ ka taa ani ko dɔw bɛ ci i kan n'i ma taa i tɛ bɛn ko wɛrɛ tiɲɛ ma i bɛ taa sɔrɔ n'i ma se a temps i tɛ bɛn ko wɛrɛ tiɲɛ ma fo moyen ka k'i bolo mun bɛ se k'i bali i bɛ boli ka na joona ka na o lajɛ a dɔw la tugun mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ kunnafoni d'i ma i bɛ taa sɔrɔ moyen t'u bolo mais ko bɛ k'u ɲɛna donc a dɔw la f'i ka tila ka moyen ci olu ma olu ka se ka fo in bɛɛ sɔrɔ k'i labɔ a kalama donc a musaka dagosi ka bon mais ni baara in kanu b'i la i bɛ se k'a ta ni nin bɛɛ ye mais a ɲɔgɔnna minnu bɛ dugu wɛrɛw la i bɛ taa sɔrɔ olu financé non par l'état ou bien ONG dɔw kelen bɛ k'u financer ou bien bolofara dɔw k'u financer mais Mali ka kunnafoni di ma se o yɔrɔ ma k'a bɛ musaka bɔ k'a di mɔgɔ ma presse yɛrɛ ka subvention n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ arajo dɔw 400 san kɔnɔ dɔw 1200 wari min bɛ d'u ma n'i y'a tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ arajo ni organe de presse bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a t'o yɛrɛ bɔ a yɛrɛ donc o de y'a kɛ kunnafoni di sira fɛ sɔrɔtigiw bɛ se sɔrɔ fanga tigilamɔgɔw bɛ se sɔrɔ o de y'a to kunnafonidila dɔw bɛ yen ni moyen wɛrɛ t'i bolo e bɛ kɛ mɔgɔw da sago fɔbaga de parce que min b'i bolo lasɔn i bɛ k'u ka kuma la sebaga de i bɛ se k'o sago fɔbaga de parce que a se b'ale ye parce que ni i b'i bolo ja mɔgɔ ye kuma bɛɛ a ka ca ala fɛ hali n'i bɔra ka ko kan i b'i da pa kunna n bɛ misali d'i ma k'i n'a fɔ minnu bɛ revue de presse ka journal kalan bamanankan na i bɛ taa sɔrɔ u bɛ bɔ dɔ jogo kan u b'u pan o yɔrɔ kunna gafe kunna donc tout ça ça fait partie de la communication i ye silence min garder o ye communication dɔ de ye donc o ye communication dɔ de ye parce que i tɛ se k'a fɔ a b'a fɔ i ma kɛ hɔrɔn ye dɛ parce que ne dun bɛ ɲumanya caman kɛ e ye donc e mana kunnafoni hali n'i sera ale kumakan ma journal écrit kɔnɔna la i b'i pan ale ka fɔta kunna donc ninnu bɛɛ bɛ kunnafonidila ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ n'o tɛ a ma nɔgɔn. nka est ce que i delila ka mɔgɔ dɔ ka dossier ta min ye kɔlɔlɔ las'i ma fana i ka baara kɔnɔ. o tɛ ban yɛrɛ pratiquement an bɛ tile bɛɛ ban o menaces ninnu na an bɛ tile bɛɛ ban o menaces ninnu na an bɛ dossiers ta a tigilamɔgɔ dɔw b'i wele k'a f'i ye i ye nin min fɔ nin ye n'an ka bɛn a la n'an ka kɛ tan a don ta bɔ tan bon Mali komi tuma dɔ la Mali kunnafonidila dɔw bɛ titiri di ka ko ɲɛbila kɛ u bɛ damadɔni fɔ donc a tɔw la i bɛ taa sɔrɔ kojugukɛlaw yɛrɛ b'u wele ka na a tɔ san u bolo parce que o kunnafonidilaw fana bɛ yen minnu bɛ kuma daminɛ fɔ k'a laban feere u bɛ kuma daminɛ fɔ ka titiribaw kɛ o de y'a to i b'a k'a fɔ dossiers tɛ avancer kunnafonidi sira fɛ Mali la i bɛ taa sɔrɔ n'a fɔra sisan ko nin wari tunna nin ministère in na o y'o kuma bilalen ye tile kelen ko sugu bɛɛ bɛ kɛ a tɔ kana fɔ bon ni dun ye kuma o kuma fɔ i bɛ taa sɔrɔ a tɔ bɛ yen kuma kelen ko sa n'i y'a kunkolo ye a ku bɛ yen donc an bɛ kɔlɔlɔ caman sɔrɔ la a dɔw la an bɛ taa gendarmerie la a dɔw la an bɛ taa juge ɲɛkɔrɔ bon n'i taara fɛnɛ je vois que la loi 056 ou bien 0 combien qui protège les journalistes et tout fait bénéficier parce que il sur journalistes ou bɛnnen tɛ parce que moyen tɛ mɔgɔ bolo i bɛ taa dɔw ka jamana kelen ka contrat di dɔw ma ɔ dɔw bɛ yen olu jɔlen don n'u yɛrɛ bon n'o bɛnbaliya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni tɔɲɔla ko y'i sɔrɔ tɔw yɛrɛ b'a fɔ ko olu yɛrɛ da t'a la parce que journalistes kɛra kulu ye bɛɛ n'i ka damanata don o bɛɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que jamana yɛrɛ ma sɛbɛ don u ma ka ɲɛsin kunnafoni sɛbɛ donc an bɛ gɛlɛya baden sɔrɔ an bɛ menaces sɔrɔ an bɛ lagosiw sɔrɔ an bɛ ko caman sɔrɔ. nka i ni fɛmɔgɔw cɛla la i ka baara in kɔnɔ est ce que a ye gɛlɛya don fana na. ne fɔ fɛmɔgɔ jɔn. i ka famille i terilakaw n'a sɔrɔ i ye dossier dɔ ta min sera ka gɛlɛya don i n'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ nin baara in kɔnɔ est ce que o fana b'a la. o tɛ ban parce que i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen kuma la weleli bɛ kɛ fo ka s'i muso yɛrɛ ma fo ka s'i den ma i t'a fɔ i cɛ a k'a dabɔ nin kuma la an bɛ maloya ma an bɛ se ka kojugu k'a la bon kuma dɔ la pression famille bɛ yen i muso yɛrɛ bɛna f'i ɲɛna i tɛ sabali a don ta bɔ ta parce que bɛɛ de ko jamana in bɛ tan i farati ni ko y'i sɔrɔ parce que Mali mago bɛ min na bi dɔrɔn o ça c'est la promotion de l'excellence ka ɲumanya la jakubaya bon n'i bɛ jateminɛ kɛ minnu yɛrɛ ni tora jamana ko la ɲinɛkɛrɛ olu don ko kuma tɛ minnu yɛrɛ b'a ko cɛ ma donc a bɛ kɛ sababu ye ni jamana kan ka fɛn fɛn kɛ fana o de ye cɛ kumaba minnu tɛmɛna k'olu waleɲuman dɔn a bɛɛ se ka kɛ monument ye a bɛɛ se ka fɛn dɔ n'o tɛ i yɛrɛ ni i teriw ni i mansaw kuma dɔw bɛ se f'i hali i ba n'i fa wɛrɛ ma
dɔw la olu yɛrɛ b'i wele karisa bɔra yan k'i bɛ ka kuma dɔw fɔ a ma i ye k'i miiri n'ale cɛ bɛ tan a bɛ bɔ nin dugu in na a bɛ don donc il y a des côtés social souvent qui s'impose qui s'inflige même i ka baara yɛrɛ kɔnɔ. nka i donna baara in na cogo di? bon n donna baara in na parce que n ye sariya kalan kɛ sariya kalan kɔfɛ n ye informatique kalan kɛ analyse programmeur DUTS bɛ n bolo la donc après n ye sariya kalan kɛ ka master sɔrɔ droit civil sciences criminelles donc o criminalité kalan kɔnɔnaw de la sisan ala y'a kɛ maintenant olu kɔnɔna la o tila kɔfɛ tuguni n ye master sɔrɔ marketing management la o marketing management kɔnɔ communication n y'o kalan kɛ o communication kɔnɔ comme j'ai le verbe facile donc n donna radio ni téléko la o la donc komi n ye criminologie min kalan kɛ sciences criminelles kɔnɔna la droit civil donc o temps nin kɔnɔna la n ye baara in kanu ka taa bon plus i b'a kɛ plus tuma dɔ la mɔgɔw bɛ kɛ tanuni fɛ ka tɛmɛ wari kan mɔgɔw b'a fɔli min kɛ ala k'i sara i sera e de sababu ala nin sera ka kɛ donc tuma dɔ la i bɛ courage sɔrɔ i tɛ wari yɛrɛ lajɛ tugun. a bɛ san joli bɛ i b'a baara la? bon a ka ca mɔgɔ i lakodɔnna wagati min na mɔgɔw b'o de t'a sɔrɔ i bɛ mɛn duguma tiriki tɔrɔkɔ la parce que ne tun ye politicien de ne tun bɛ baara in kɛ bon kuma la i bɛ politiki kɔnɔ i bɛ kuma dɔ fɔ ani fanga tɛ bɛn u b'i wele k'a fɔ k'i ka nin kuma sugu ninnu fɔli dabila bon a dɔw la n'i b'i miiri i jɔyɔrɔ ma i b'i makun surtout ne tun bɛ jɔyɔrɔba la politiki la n ye partout kɛ n ye politiki fɛn caman kɛ bon n y'a ye k'a fɔ baara in walasa ka ɲɛ sɔrɔ a ma ni politiki tɛ bɛn o de y'a kɛ mɔgɔw kana ko dɔ o kɛra n bɔlen kɔ politiki la sinon ne b'a la a ka ca ni san 10 ye mais n tun bɛ kuma ni mɔgɔw hakilina de i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fanga min kɔ i b'o fɛ a tiɲɛ fara a nkalon kan i bɛ taa sɔrɔ i bɛ kilan dɔ kɔnɔ i bɛ kulu dɔ kɔnɔ quoi mais ka kuma yɛrɛ hakilina t'i la ni jama yɛrɛ ta tɛ o bɛ sɔrɔ ni i ta kɛra i yɛrɛ donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u ye n lakodɔn kɔsa in na de sisan o sɔrɔla n kelen ka n sen bɔ politiki baaraw la ka ɲɛsin baara in ma. d'accord jɛmukan in a bɛ ka surunya a banni na est ce que hakilina dɔ b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana? bon hakilina min bɛ se ka kɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma maliyɛnw k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ jamana bɛ minɛn 3 de kɔnɔ minɛn fɔlɔ ye min ye jamana bɔra minnu bolo olu ma yafa minɛn 2nan ye mun ye jamana tun bɛ maracogo façon mun na minnu bɛ dahirimɛ sɔrɔ o la minɛn 3nan ye mun ye minnu yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana in na taaɲɛ sira fɛ donc nin ye hakilina 3 ye jamana kelen kɔnɔna la donc o baara minnu filɛ nin ye an bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ jumɛn na parce que n bɛ nin sɔrɔ o tɛ hɛrɛ ni sɔrɔ tɛ kelen ye ne bɛ nin sɔrɔ o y'i ta ye mais hɛrɛ ye bɛɛ jɛ ye donc an k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ transition kɔnɔ o y'a kuncɛko ɲuman ye o kuncɛko ɲuman tɛ sɔrɔ Assimi tɛ se Choguel de bɛ se Choguel ma ɲi Maliki Jaw de bɛ se n'a y'o kɛ a bɛ ɲɔgɔn affaibli ne ni si tɛ se e min bɛ se k'i ta fara o ta kan mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dafa quoi donc fo an ka nin bila an kunna ni falifalini tun bɛ baara kɛ IBK ka régime na ala ka hinɛ la a ye premier ministre 5 de falen a ye mun nafa ɲa mais i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la premier ministre 1 tun bɛ se k'a ka baara kɛ minnu ko a man ɲi olu tun ka fara kan o tun bɛ ɲɔgɔn dafa ten minnu yɛrɛ fana ko IBK fana tun man ɲi olu fana tun bɛ se ka IBK dafa IBK yɛrɛ fana minnu bila k'olu fana tun man ɲi IBK yɛrɛ fana tun bɛ se k'olu yɛrɛ fana dafa i n'a fɔ président dɔw fana tɛmɛna IBK fana y'i ban ka fara olu kan mais plus an b'an ban ka fara ɲɔgɔn kan chaque fois i bɛ taa sɔrɔ min b'e bolo o bɛ ne jɛ diɲɛlatigɛ i b'a fɔ ko on dirait que c'est un assemblage i b'a fɔ ko nuguso i bɛ taa sɔrɔ pinɛ bɛ dɔ bolo guidon bɛ dɔ bolo chaîne bɛ dɔ bolo bon e b'a fɔ ko nin nuguso in yɛrɛ pinɛ t'a la mais pinɛ b'e bolo n'i y'a don a la a bɛ se ka ɲɔgɔn ta aw bɛ taa donc Mali mɔgɔw bɛ rassemblement n'a ɲɔgɔnnaw de la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka hinɛ kɛ kelen surtout an bɛ ka taa maliyɛnya sira yɛrɛ fɛ sa o ye mun ye an ka yɛlɛma hɔrɔnya parce que mɔgɔw bɛ transition ni régime normal da ɲɔgɔn ma transition tɛ dɔwɛrɛ ye fili minnu kɛra démocratie kɔnɔna la ale bɛ olu de lakile bon n'i ko ko nin wagati in na Malo kun da ka nɔgɔn sobaw tun bɛ jɔ non transition t'o ye o transition t'o ye o tigilamɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ programme de tun b'ale bolo mais dɔ in dun transition tɛ dɔwɛrɛ ye transition bɛna ka na gɛlɛya ale bɛ gɛlɛya ɲɛsin gɛlɛyaw de ma hali ni ji t'aw bolo courant t'aw bolo foyi t'aw bolo jogow ka ɲa hakilina kura minnu b'aw la olu ka sigi o de y'ale ka mission fɔlɔ-fɔlɔ ye mais ni mɔgɔ sigira démocratiquement i bɛ taa sɔrɔ ale ka baara tɛ foyi ye nin san hakɛ kɔnɔ n bɛ ji in dilan nin waati hakɛ kɔnɔ n bɛ nin dilan nin waati hakɛ kɔnɔ n bɛ nin dilan donc transition c'est pour jeter les grandes réformes de base ka se k'olu baaraw kɛ donc vraiment o de tun bɛ n bolo ka wele da maliyɛnw ye an ka fara ɲɔgɔn kan.
i ni ce i ka nin message ninnu bɛɛ lajɛlen la Mali baarakɛla jɛmukanw lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an ka jɛmukan a sera a kuncɛyɔrɔ la hani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Bubu Mabel Jawara ni ale ɲininikɛla a tun bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye a ka baaraw tagaboloya la an bɛ kanbɛnda kɛ ɲɔgɔn ye ni Ala ka jɛ ye aw k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ